A ko nka n kun m'a faamu. A ko nka bi n y'a faamu. A ko n ye kuranɛ kɛ, Ala sɔnna, n ka dugawu minɛ na. N ka dugawu mina minɛ cogo min na, a bɛn'o de fɔ sisan. A ko i ko ni maa min ye alam nasiraha baara, n'i ma Ala kira ye, i bɛ mɔgɔ ye, mɔgɔ min bɛ k'i mako ɲɛ n'a ye. Siga t'a la o. N ko walahi, ne y'a fɔ. A ko ale ye alam nasiraha baara qualité fila kɛ, 210, ale y'a kɛ. 70 min bɛ kalan ka la ilaha illa anta subhana, a tɔgɔ ye di, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah allahu akbar la hawla wala quwwata illa billahi al azim, ale y'o kɛ. Ko Ala nana ale ka dugawu minɛ n'a kɛ min ye, Ala nana ne yɛrɛ ni Hayidara de yira ale la. A ko bilahi walahi, ko adamaden tɛ fa ko n'o tɛ ale ka sɛgɛn ban bi, ale ka dugawu yɛrɛ de minɛ na, ale mago tun bɛ fɛn min na, o de kɛra. I y'a faamu wa? Dɔ fana ye n wele bi. N ko ne ko n ko n'i ye alam nasiraha baara, n'i ka fayida, a tɔgɔ ye di, n'i ka sababu tɛ a bɛɛ la, i ka sababu bɛ min na, ni kira mana yɛrɛ la, dɔnnibaa dɔ bɛna yɛrɛ la. Dɔ ye n wele su in na, a ko walahi walahi, ale ye alam nasiraha baara, ko dɔnnibaa dɔ nana yira ale la. Dɔnnibaa in, k'ale b'a jigiya k'a fɔ Sɛki Ahmadu Bamba don, bari ko dɔnnibaa in ka fin ko nka ko jalamugu jɛman kɛ ma ka a meleke ani fini jɛman. Ko a ko k'ale ka fɛn bɛɛ to yen, ko ka fa inna ma al usri yusra. Ko a filɛ, ko n k'a sɛbɛn siɲɛ joli? N ko n b'a f'i ye k'a sɛbɛn siɲɛ 777. A sɛbɛn o adadu la, i ka yiri 14 k'a la. Bilahi, i ka sababu don. O ye n wele su in na. Dɔ in min ko k'ale ka dugawu minɛna, ale yɛrɛ mago de tun bɛ min na tigitigi, Ala y'a k'ale ye, o ta kɛra kununko. Mais nin ko su in na yɛrɛ yɛrɛ, a ko Ayatulayi, n ye ka alam nasiraha baara. A ko n y'a baara ka n da min kan, Ala sɔnna. N dar'i la min na, i ko de ko ni kira mana, Ala bɛ mɔgɔ dɔ ci ma min y'i ka sababu ye. A ko wa dɔnnibaa dɔ cira ne ma, nka ne ma se ka dɔnnibaa in bugulatigɛ dɔn. Ko nka a bɛ fini kɔrɔ, nka n y'a jate min ye k'o ye Sɛki Bamba ye, a ka taamasiyɛn bɛɛ n'o ye. A ko nka k'a nana fɔ n ye ko fa inna ma al usri yusra. N ko tɛ kuma bannen ya? N k'o kɔrɔ de ye ko i ka gɛlɛya kɔ ye nɔgɔya ye. Kɔrɔ ye kura ye, kuranaya yɛrɛ kɔrɔ o ye. Ko wa Ala tilala k'a nɔgɔya ale fɛnɛ ma sigi o na, ale fɛnɛ tilala k'a fɔ ko inna ma al usri yusra. Ɔ, ko a banna. I b'a sɛbɛn ka tugu ɲɔgɔn na de: fa inna ma al usri yusra, inna ma al usri yusra. Kana fa isa fara kita fara kan dɛ. Ayi dɛ, nin de ye ka sababu ye, Ala y'a d'i ma, Ala y'a d'i ma. Alam nasiraha, a y'a partager. An bɛna don alam nasiraha. Alam nasiraha kabako kabako, n bɛ damadɔ f'i ye su in na. N b'a f'i ye su in na, e y'i ka kalanden ye, taa kɛ tile 14, n'i y'a dafa, walahi, n'i ma Muhamadu ye, Ala kɛra Muhamadu ye sallallahu alaihi wasallam, Ala bɛ cɛ dɔ yira i la min bɛ Muhamadu yɛrɛ f'i bi la, a b'i mako ɲɛ. Alhamdulillah. Ne de b'a fɔ k'a kɛ. Ne b'a daminɛ, bilahi, Ala tɛ sɔn, Ala tɛ sɔn ne ka tile 7 k'a ka fiyewu. Ala ma kabako dɔ yira n'a tɛ kɛ. N m'a fɔ n bɛ kira ye tile 7 dɛ, mais ne de tɛ alam nasiraha daminɛ ka tile 7 kɛ fiyewu ko Ala ma kabako dɔ yira ne na. O de la ne bɛ to ka mɔgɔ ka limaniya kadira tɛ kelen ye. O de kosɔn ne b'a fɔ ko tile 14 in kɔnɔ, n ko i bɛna ko dɔ ye. N'o tɛ n'i ka farin yɛrɛ, ee, tuma dɔ la e tɛ se tile 14 ma. Ka kɛ su in na i k'i da, cɛw tɛ kelen ye o. E bɛ 210 de kɛ k'i da, ne bɛ 210 sigiyɔrɔma 7 kɛ ka sɔrɔ ka n ka wurudi tɔw kɛ ka sɔrɔ ka n da. E ko k'an ka kɛ kelen ye, an bɛ se ka kɛ kelen ye wa? E bɛ alam nasiraha 210 kɛ, ne b'a fɔ dɔrɔn ko alam nasiraha min jɔ ye: alam nasiraha laka sadraka wa wadana anka wizraka allazi anqada zahraka wa rafa'na laka zikraka fa inna ma al usri yusra, inna ma al usri yusran fa iza faragta fansab wa ila rabbika farghab. E tɛ fɔ wa? Il faut a tula tɛmɛna o kan. Dalu filɛ, alam nasirah min jɔ ye. Ka jumɛn tugu o la? N tɛ foyi tugu o la. N bɛna kira de yira e la sisan. Allahu akbar. E wa bɛ yɔrɔ tigɛ sa ko n bɛna kira yira a la sisan. I ko k'a fɔ ko kuma dɔw tɛ dɛ. Atula min sigilen filɛ, bilahi suma talahi, ne mako jɔra, ne mako jɔra teliman na, bilahi, ne tɛ alam nasiraha sɔrɔ a bɛɛ kan. Mais n bɛna secret di. Alam nasiraha, ne ko i ma ko alam nasiraha bɛ sɛbɛn siɲɛ joli? 210. Divisé par 3. Divisé par 3, o ye 70 ye. O ye 70 ye. 70 bɛ bɔ joli la? 7 tɛ? 7. Ah, o de tɛ yan. N bɛna secret di. Alam nasiraha ye 7 de ye. Alam nasiraha ye Ala kira de ye sallallahu alaihi wasallam. Ala ye den joli di Ala kira ma? 7. 7. Dɔgɔkun ye tile joli? 7. Alifatɛ ye aya joli? 7. 7. N'i ko alam nasiraha kana tɔ fara kan dɛ. A o ye kelen ye, la o ye fila ye, ma o ye saba ye, na o ye naani ye, sha o ye duuru ye, ara o ye wɔɔrɔ ye, ha o ye wolonwula ye. A banna. Nin ye secret de ye, u ti nin dɔn. N'a ne ko ne bɛ to k'a fɔ ko ne ko alam nasiraha, ne tɛ dakasa dɔrɔn ka d'a kan. A y'o fana dɔrɔn ko ne bɛ se ka alam nasiraha alam la. Ni ne ko alam nasiraha, a kamanagan masa Allahu, e Ala nin fɛn in kamanagan bɛ n na koyi. Papiye ko kamanagan bɛ n na. Allahu, n b'a fɔ ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, parce que kamanagan de b'i la. Kamanagan wulibaa ye jɛni ye? Ala. An ka wuli ni kamanagan wulila, o fɛn jumɛn bɛ na o kɔfɛ dɛ? Lafiya. Ya latifu, o de kɔrɔ ye lafiya, hinɛ masa, masa min bɛ hinɛ a ka jɔn. N ko kuma bɛɛ bɛ alam nasiraha dɔrɔn de kɔnɔ, k'a fɔ dɔrɔn alam nasiraha, o tɛ ya latifu ye. Ayiwa, ne ko n'i ye hinɛ sɔrɔ, o mun bɛna jigin i kɔnɔ dɛ? Masaya mara, i ka wari mara, i ka muso mara, i ka den mara. Hali n'i ye cɛ sɔrɔ, muso tɛ se ka wolo a k'a cɛ mara, o de tɛna i kɔnɔ wa? O ye alam nasiraha kumakan sabanan de ye. Ya maliku, o de ye mimu ye. Maliku, marali masa. N'i ye o, ne ko n'i ye mara kɛ, o fɛn jumɛn ka di mara ye dɛ? Nɔɔrɔ. E m'a ye sa, e ye lumière nin minɛ, kɔrɔta ye, o de ye nɔɔrɔ ye. Kanda, o de ye nɔɔrɔ ye. O ye alam nasiraha n'a ye, o b'u wele ya nuru. Ya nuru. Ya nuru, ya nuru. Ne ko n'i ye e sisan, e ye kamana, e ka kamanagan wulila, i ye hinɛ sɔrɔ, i ye mara sɔrɔ, i ye nɔɔrɔ sɔrɔ. Ne ko e kɛlen ka nɔɔrɔ sɔrɔ, ka kanda sɔrɔ, o e kan ka mun de kɛ? I kan ka Ala barika da. Ala barika da. O de wele ko shakur. Shakur. Shakur, ya shakur, ya shakur. O bɛ alam nasiraha kɔfɛ. Ne ko n'i ye Ala barika da, o i mana Ala barika da, Ala barika da in bɛɛ lajɛlen la, silamɛ la, fɛn jumɛn jɔrɔ bɛ k'i la dɛ? Lahara hinɛ. O de ya rahim, ya rahim, ya rahim. Mɛ o ne ko fɛn jumɛn ka di ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan o kɔnɔna na dɛ? Ah, fɛn dɔ de bɛ yen, a ka di ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan o kɔnɔna na. O ne m'a f'i ye n ko alam nasiraha, e m'a fɔ, e m'a ko hakilisigi ya? O kumana, o hakilisigi bɛ di adamaden, e yɛrɛ b'a dɔn k'i hakili sigira cogo di? Jɛni b'a dɔn ko hakilisigi bɛ yen? Jɛni b'o dɔn? Aw m'o dɔn wa? I yɛrɛ b'o dɔn. I yɛrɛ b'o dɔn. Ɔ, mɛ mɔgɔ wɛrɛ b'a dɔn ko karisa hakili sigilen don, a f'o tigiw ma cogo di? Mɔgɔ ɲuman. Kodɔnba, kodɔnba. N'i kɛra waritigi ye, n'i tɛ kodɔn, i ka wari bɛ tiɲɛ. N'i kɛra masakɛ ye, n'i tɛ kodɔn, i ka nafolo bɛ tiɲɛ. N'i kɛra hali silamɛ ye, n'i tɛ kodɔn, i bɛ taa don kafiriya la. I y'a faamu wa? Kodɔnba, Ala ye alam nasiraha laban n'o de ye ko hakimu. O de ye ya hakimu. Fo Ala ka kodɔn de d'i ma. Bilahi, n'i ye alam nasiraha nɔɔrɔ sɔrɔ, kodɔn de bɛ d'i ma. Diɲɛ don o don, Ala bɛ taamasiyɛn fura yira i la, i sigilen b'i yɛlɛ adamadenya na. I bɛna ye safɛ minnu bɛ ka mɔgɔw tɔɔrɔ dɔrɔn, Ala bɛna kodɔn de d'i ma, i bɛ kɛ hakimu de ye. I m'a ye, mɔgɔ dɔ bɛ ka alimu ye, nka a tɛ ka hakimu ye dɛ. Alimu ye mɔgɔ ye fɛn min kalan k'a dɔn, o ye alimu ye. Fo a fɔ ko alimu le alama. Mɛ hakimu, o ye Ala yɛrɛ bɛ kodɔn yɛrɛ sira di maa min ma. I y'a faamu? Est ce que dɔ tɛ ka foli kɛ da la? Ala bɛ kodɔn sira di maa min ma, o de ye hakimu ye. Ala ka hakimuya d'an ma. Bilahi, ni kumakan 7 alam nasiraha. N'i ko a ya Allah, n'i ko la ya latif, n'i ko ma ya malik, n'i ko na ya nur, n'i ko sha ya shakur, n'i ko ra ya rahim, n'i ko ha ya hakim. Ala k'an k'a ye. Ya alam nasiraha ye. A ko ayatullah, i bɛ se ka alam nasiraha, i bɛ se k'a fɔ mɔgɔw ye. N ko n b'a fɔ mɔgɔw ye, n tɛ sɛgɛn a fɔli la. Balimakɛ, ni gɛlɛya b'i la, balimamuso, ni gɛlɛya b'i la, farafin, ni gɛlɛya b'i la, farajɛ, ni gɛlɛya b'i la, n'i taara lajɛli kɛ fan o fan, u ko k'i dabalilen don, u ko i sirilen don. Walahi suma, walahi dabali ye tiɲɛ ye. F'a k'a dɔn ko nin fɛn ninnu ye dafɛn de ye. Dafɛnw yɛrɛ dama de b'a kɛ ɲɔgɔn kan. Ni saya nana, o de bɛɛ bɛ ban. U ko i dabalilen don, u k'i sirilen don. Dɔw yɛrɛ ko a ka du kɔnɔ k'i ti don da la. Yɔrɔ dɔw b'o fɔ. I ka baarakɛyɔrɔ la, dɔw ko k'i ti don da la, walima dɔw ko a si tɛmɛna nafolo sɔrɔ ma. Fa ko a filɛ ko nkalon don, maa si si tɛ tɛmɛ nafolo sɔrɔ ma. Tiɲɛ tɛ, maa si bɛ tɛmɛ cafin de ma. Cafin ni nafolo sɔrɔ tɛ kelen ye dɛ. A fɔ ko ne Ayatollah ko tiɲɛ tɛ. N'u ko Ko ee, nin ka ɲɛnamaya banna, ko est ce que nin bɛna kɛ fɛn ye bilen wa? A fɔ ko kɛfɛn ye masa de ta ye, masa min tɔgɔ ye ko Ala, kamanagan masa. Ko ne bɛna dalilu d'u ma, dalilu min bɛ kuranɛ kɔnɔ, ni Ala ko ko a ye Ala kira sɔn a la. Kuranɛ bɛɛ, i b'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan, u b'a f'i ye ko fɛn fɛn ye kuranɛ nafoloso ye, a ko k'a bɛɛ ye tiɲɛ ye, ko nka kuranɛ bɛɛ, Ala ye Ala kira lafiya suran kelen dɔrɔn, o de ye Ala nasi. Ala nasira. I y'a faamu wa? Faamuya. Ayatollah de bɛna d'i ma Ala kira ka sɛgɛn. Kuranɛ bɛɛ, Ala y'a ban ni Ala minɛ sira de ye. I y'a faamu wa? Faamuya. Ayatollah bɛna d'i ma. A bɛ caman kamana kan, o ye kuranɛ ko ye, caman kamana kan, o ye kuranɛ kalan. Nafiki kafiri mɔgɔ minnu bɛ yen, ni Ala yɛrɛ bɛ ka halaki se olu ma, ni bɔnɛ se olu ma, olu bɛ ka kuranɛ kɛ ko arabu ka ziiri don. Wallahi. Est ce que k'a bɛ nafa ɲɛ ma ye wa? U filila quoi. F'a k'a faamu ko kuranɛ, bilahi sumu wallahi, kuranɛ tɛ arabu ta ye. Ayi, anw bɛ k'a kalan arabu ka kan de la, nka Ala ko anw ma kuranɛ kɔnɔ ko inna haza lafi suhufil ula suhufi Ibrahima wa Musa. Ko nin kuranɛ ma fɔlɔ arabu la, ko a tɛmɛna sufi Ibrahima fɛ ka tɛmɛ Musa fɛ. Wa ne bɛna kuranɛ dalilu d'i ma. U y'a f'i ye, u bɛ tila k'o de fɔ n'u bɛna mɔriw sabute sisan. N'u bɛna sabute, u b'a fɔ ɛɛ, ko kuranɛ bɛ nin kɛ, kuranɛ bɛ nin kɛ, kuranɛ ma jigin o kama, kuranɛ jiginna ka kiitiw de fɔ mɔgɔw ni ɛ. Ne ko e bɛ taa sibulu tigɛ k'i b'o kɛ kɔnɔdimi fura ye, o masa jumɛn y'a f'u ye, walima jɛni de y'a f'u ye ko si fura ye kɔnɔdimi fura ye? E ka kodɔn m'o d'i ma, maa dɔ ka kodɔn m'o d'i ma. Tu balimakɛ, fili la. I k'o juru cogo di? O ayiwa, o k'u ko ko kuranɛ jiginna nin kama, ko kuranɛ ma jigin, ko kuranɛ jiginna ko an ka a kalan ko ka kiiti kɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ. Balimakɛ, n b'a fɔ k'i ka kuma k'i taamana dɔrɔgu fɔlɔ minnu bɛ da, a tɔgɔ ye di, a tɔgɔ ye Brésil walima Mexique, o yiri ninnu, o forow, ne ko kira jumɛn jira ka na f'u ye, walima mɛlɛkɛ jumɛn dira ka na f'u ye? A ye miiri, n bɛna min di aw ma, wallahi suma wallahi, n'i ye Ala wele ni kuranɛ ye, Ala t'i jaabi. N'i ye Ala wele ni kuranɛ ye, bilahi, Ala t'i jaabi. A bɛ ka Ala wele ni fɛn fɛn ye, a bɛɛ nkalon. U bɛ k'a nɛgɛ, u bɛ k'a nɛgɛ, u bɛ k'a jaba, ne t'aw nɛgɛ. Walahi, a bɛ ka jinɛ minnu sɔn, ko jinɛw de bɛ nafolo d'a ma, walahi, tiɲɛ tɛ. U bɛ k'a nɛgɛ ko caman ka nafolo ye jinɛ nafolo ye, walahi, nkalon. Jinɛ nafolo tɛ. Fɔlɔmɔgɔw ni minnu ma homme d'affaires ya ɲɛ dɔn, homme d'affaires de mɛnɛ ka mɔgɔw gosi, u b'a fɔ ko jinɛ bɔr'u ye. U bɛ taa jamana dɔ la ka taa banki gosi, moriw bɛ taa jamana dɔ la ka taa waritigiba dɔ gosi ka nafolo cɛ ka na, ko jinɛ bɔr'u ye. Jinɛ nafolo tɛ. A tɔ nana kɛ sisan, Bamakɔ falen don ko tanba ni bɔrɛja, nkalon don. N balimakɛ, a y'a tura i lamɛn, n bɛna dalilu d'i ma bi da, i bɛ tanba bila, i bɛ bɔrɛja bila. Ne de b'a fɔ, tanba ni bɔrɛja, nkalon don. Nkalon don. Tiɲɛ tɛ. A ye taa ci fɛ ko tanba k'o ye nafolo ye, ko bɔrɛja k'o ye kanda ye. Ne bɛna kanda d'i ma ka nafolo d'i ma. Nafolo ye Ala minɛ sira ha, n b'a d'i ma. N bɛna kanda d'i ma, kula uzu birabil falaki ni birabil nasi. A kɛ, n'i y'a kɛ sini, a bɛ jaabi. Sini, sini kɛnɛ tɛ dɛ, a kɛ su in na, sini a bɛ jaabi. Kuranɛ, i ko kuranɛ, n bɛna d'i ma, a kɛ su in na, sini a bɛ jaabi. Mais i b'a dɔn ko min bɛ caman jɛya, a bɛ ka fayidaw ta réseau kan, mais u ti ka fayida dalilu kɛ, u ti k'a kɛ komi dalilu. Ne ye Ala tɔgɔ 7 fɔ e ye sisan. N'i taara sisan, ne y'o fɔ sisan, i bɛ taa sɔrɔ moridenw de sigilen don, yala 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 yala, n'o ba tan kɛ, yala to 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 o ba tan kɛ, o tɛ dalilu ye. Bilahi walahi, a tun bɛna dalilu kɛ cogo yira la. Morikɛ, ne lamɛn, ne de bɛ dalilu d'i ma, i wasalen, i b'a kɛ, i b'a kɛ sisan. Yɔrɔ gɛlɛya bɛ n'i fa o, i ka sojuru karilen don i kan na. Balimakɛ, mɔgɔ dɔw bɛ yan moriya la Bamakɔ yan, sojuru kari m'u kan. Wallahi. U bɛ ne ka boli ka taa so. N bɛna dalilu min d'i ma, a kɛ dɛ. E yɛrɛ bɛna fɔ ha, mɔgɔ min tɛ mori ye dun, ne t'i dalilu gɛlɛman d'i ma. Ayi, ne b'a d'i ma de, a ka nɔgɔn, n b'a d'i ma. Ne ye nin Ala tɔgɔ 7 min fɔ sisan, n'olu bɛ kɛ, i t'i sigi dɔrɔn yalaw yalaw yalaw. Ayi, n'i ko ya Alahu, Ala, ne kamana gannen don, e de ye kamana gan masa ye. An ka du yen nin sotigi ye, sini sɔgɔma yanni ne ka daraka dun, a bɛ na. Ya Ala, Ala, ne tɛ ne ka kamanagan furakɛ. Walahi, yanni i ka kɔlɔsi kisɛ 100 sɔrɔ, yanni i ka 100 sɔrɔ, i teri dɔ b'i wele ten ko cɛ, an ka o don k'o fɛn a gérer la dɛ. N'o y'a sɔrɔ o don k'o fɛn in de ye, o b'i wele ten: e cɛ, e cɛ, nɔgɔya dɔ kɛmɛ ne bi cɛ, i ka i ka numéro in b'a la wa? N'a fɔra numéro in b'a la, fila tɛ, Orange Money don. Mali kɔni kɔnɔ yan, n'a fɔra k'i ka numéro in b'a la, e ayi, ani yɛrɛ nɛgɛ dɛ, o ye Orange Money koyi, o bɛ ci i ma. Siga t'a la. Walima bilahi, n'i bɛna ya Alahu wuli, ya Alahu, tubabu ko Ala, farafinw ko Ala, bamananw ko Ala, bɛɛ lajɛlen ko Ala. N'an kamana gana, an bɛ e Ala de wele. Ala, Ala, ne ka bitigi, ne bɛna malo diɲɛ don o don. Ne ka bitigi tɔ ye carton de ye, n bɛ ka carton de sogolo sogolo ɲɔgɔn sanfɛ ka wo datugu. Nin feere fɛn bannen don, nka carton tɛ se ka jigin. N'a jiginna, yiri jalan bɛ yen, n b'a to yen. Ya Allah, ya Latifu, ya Latifu. I t'a kɛ ya Latifu, ya Latifu, ya Latifu ye dɛ. Ni e ye kelen fɔ sisan, misaliya la sisan, an b'a exemple ta, ne k'a kɛ e ye sisan, ni ne ko ya Latifu, ne b'a fɔ ya Latifu, ee Ala, il faut école maître don, o dama tɛ, Ala, a bɛ ka finiw de feere. Ala tɛ hinɛ école maître in na, a bɛ ka fini minnu feere, ee Ala, i t'a ka sugu diya. Ne bɛ nin fɔ e ye dɔrɔn, ne bɛ nin fɔ Ala ye dɔrɔn, o yɔrɔnin bɛɛ, muso dɔ bɛ sin k'i wele ten ko i ko don wa, an ka kɔɲɔ uniforme de bɔlen don, ko n'a sɔrɔ i bɛ se ka na n'a ye. Yɔrɔ ka di aw ye fɛn bɛɛ ye. A ka fɔ ko n'a sɔrɔ i bɛ se ka na n'a ye, wa wa wa, 17 heures a bɛ jigin, o yɔrɔnin bɛɛ, 17 heures kelen, a b'a ka moto ta fo Dabanaani na, ka taa bali ta ka n'a cun. O tuma na, e bɛ ka Latifu wurudi waati min na, e m'a fɔ dɔrɔn ko ya Latifu, ya Latifu, ya Latifu, bali ya Latifu, ya Ala, hinɛ karisa la, walima Ala, hinɛ ne na, fo e de ka dusukun karawu ta. N'u tɛ Ala wele, u tɛ Ala wele, u bɛ Ala ko de fɔ da la, mais dusukun ti ka baara kɛ. A ye Ala wele, a ye Ala wele yan'a ka jinɛw wele. Jinɛ tɛ se sa. Ne de y'o fɔ. Ne Ala ye dalilu dɔ di ne ma. Ni mɔriden ma da la, bilahi talahi, n'i nana, ne bɛ dalilu dilan k'a d'i ma. Jinɛ tɔgɔ min n'i b'a fɔ k'a ka farin, jinɛ tɔgɔ bɛɛ ye, n b'a d'i ma, a bila i ka seli tapi kɔrɔ. Bilahi talahi, jinɛ tɛ se ka gɛrɛ. I m'a fɔ ko hamu wa? Kana da hamu ma dɛ, na ni kɛ silaw ye k'e fa jamu kan, o de ye kɛ silaw ye. O to yen, yɔrɔ barawutu, o yɔrɔ n'u b'a fɔ ko ko non. Ne Ayatulayi bi waha, i b'a dɔn wa? Bilahi, harifu den fila, harifu den fila, kuranɛ kɔnɔ harifu den fila, ne b'a d'i ma sisan k'a sɛbɛn d'i ma. Taa nin bila i ka seli tapi jukɔrɔ, walima n'i ka seli tapi, n b'a sɛbɛn a na k'a d'i ma. N kalenna Ala la, hali n'i ye jinɛ tɔgɔ i ka si kan, Ala y'a dɔn ni jinɛ. Jinɛ sɛbɛn, a k'a dɔn adamaden ka bon jinɛ ye. Wallahi. A bɛ ka taa a ka bato tiɲɛ k'a kafiriya dɔrɔn ko a bɛ taa jinɛw wele, ko jinɛw de bɛ nafolo d'a ma. Ko jinɛw tɛ se. A tile sigi ma kama su in na, n bɛna dalilu d'a ma, a kana perese, n bɛna dalilu d'a ma. Jinɛw tɛ se, tanba tɛ se, bɔrɛjan tɛ se. Aw kama ko hamu min dɛ, ne de y'o fɔ aw ye. Ne ye hamu kalan de. Kira. Ne de tɛ o kolojan qualité ninnu, ne tɛ ninnu bila réseau kan. Minnu bɛ ka numéro bila, a kana a ka numéro bila. N'i mago bɛ ne ka numéro la, i bɛ don n ka compte la. Ne ti numéro ta fɛn na k'an to émission na. N'a y'a bila dɔrɔn, mɔgɔw mana ta, problème don. N'i donna n ka compte kɔnɔ, n ka numéro bɛ yen. N'o m'i diya, taa n ka YouTube la walima Facebook, a bɛɛ bɛ direct la sisan. Numéro sɛbɛn bɛ o sanfɛ. I y'a faamu? Faamu. N bɛna Ala bɛ wele cogo min na, u bɛna f'i ye ko k'i ka taa jinɛw sɔn. Don ko ne taara n dingɛso la, n dingɛ, n taara n sigi a da la k'a filmer yɛrɛ de. O pourtant fini jɛman tun bɛ na. I dɔ y'a ye sa ko ee, ko Ayatollah taa bɛ dingɛ o de sɔn wa? N t'a kalama. Ne bɛ dingɛ sɔn mun de la sisan? Ka mun ɲini dingɛ bolo? Foyi. Ayi, ko jinɛ dɔw bɛ dingɛso la, n'i taara nɔnɔ ninnu bɔ, n'i taara woro ninnu kɛ, olu de bɛ n'i dɛmɛ. Ne de ka dɔnni bɛ olu ta ye. Wallahi. E de bɛ k'i jɔ i yɛrɛ la, n'o tɛ ne yɛrɛ miirila don. Masa Solomani ye cɛ min bila a ka baara la, Asimi Barikiya, n'a ye masa Solomani ka muso ka sanu chaise ta ka na, ne yɛrɛ bolo bi, a bilahi, ne bɛ se o la. Ne mago foyi tɛ jinɛ na. Wallahi. N bɛ k'a f'i ye cogo min na, n'i nana n ka so kɔnɔ, n b'o kelen la. I da mɛn diɲɛ jinɛ tɔgɔ fɛn o fɛn nana, bilahi, ne mago tɛ jinɛ na. Pourtant ɲinɛ sa kɔnɔ, Ala ye kuranɛ aya 14 di ne ma, 14. N bɛ balo Ala ka sa. Ne y'a fɔ Ala ye, Ala ko k'a sɔrɔ. Kira. Jinɛ ye jinɛ bila n bɛna o la. N'i bɛ Latifu wuli, a kɛ ya Latifu, ya Latifu, ya Latifu. Min b'a an bɛna taa misiri min na dɔrɔn, Latifu 119. U t'o fɔ a ye. U b'a fɔ. O la sa, i kɔni bɛ kɔlɔsi o la. Ca, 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 i b'o o m'a faamu. N'i ye ala ko dɔn, ne m'o f'i ye, n ko gindo ala ka Gawusu. Gawusu ko don dɔ la, a ko walahi, ne fa ye dalilu di ne ma, ne ti kɔlɔsi yɛlɛma adamaden mago kama. Kɔlɔsi kisɛ 100, ne t'a dafa adamaden mago kama. I y'a faamu? Ni Gawusu t'a dafa, ala bɛ sɔn. A kun ye ne kamana gan o don, a kɛlen ka kuma in fɔ. Mais bi, ne sigin bɛ sigiyɔrɔ min na, ne ni bɛ masa min bolo, n b'a bila ɲɛkɔrɔ, walahi bilahi, a tɛ ne kamana gan bi. Mais Gawusu b'a fɔ don min na, ne kun ma da a la dɛ. Gawusu kɔni ko kun ka di ne ye wa zɔn kun b'a ye, nka k'a fɔ ko a bɛ se ka ko dɔ kɛ k'a tɛ kɔlɔsi yɛlɛma, an karamɔgɔ don. Ni karamɔgɔ ye kalan fɛn fɛn ma kalanden, a b'a fɔ hun, tiɲɛ don, nka ni dan b'a la tɛ kelen ye. Mais bi, ne dara a la, ne dara a la. Dalilu don, n'i y'a dɔn dɔrɔn, caman kɛ tɛ. Koli. I bɛ min kɛ, i k'o dɔn. O ka sɔrɔ o bɛ kɛ tuma min na, concentration i ni ala cɛ, miiriya b'i ni ala cɛ. An nana nɛgɛ ni arabukan ko in ye. Wallahi. An nana nɛgɛ ni arabukan ko in de ye. An ba e arabukan ko tɛ o tu bisimila. Suruku dugutigi, suruku jamanatigi, n ti kura faama, arabukan de don wa? Mais ne b'a kɛ sisan sisan, yanni dugu ka jɛ, a ko bɛ kɛ. Siga t'a la. Ala wele tɛ arabukan ko ye, nka n'i ma ɲɛ k'i bɛ ala wele arabukan min na, i cɛsiri k'o ɲɛɲini k'o kɔrɔ dɔn. N'i y'o kɔrɔ dɔn, o la e bɛna i ka miiriya kɛ n'o bamanankan de ye sisan. Siga t'o la. Ala k'an bɛ sababa ma. Amin, amin. I b'o an ye u ladi dɔɔni. Kɛra. An di dɔ d'u ma. Dɔn di. An kun ye fɛn min fɔ ka kɔrɔ, an bɛ segin a kan. N balimakɛ, n balimamuso, ne tɛ se ka dangaden mako ɲɛ, nka n bɛ ala deli, ala k'i bɔ dangadenya na. Amin, amin. N bɛna dalilu d'i ma. I y'a faamu wa? Faamuna. N balimamuso, n balimakɛ, kuranɛ dayɛlɛ. Ala ye waati waati fɔ ko n'a sera, n'a sera, n'a sera. Ala y'a 7 bila kuranɛ kɔnɔ. I y'a mɛn wa? Faamuna. A 7, iza wakati. Wallahi. O ye iza fɔlɔ ye. Tuma min na, iza jaaka almunafiquna. Wallahi. Tuma min na, iza shamsu kuwirat. Tuma min na, iza samawun shakkat. Tuma min na, iza samawun fatarat. Tuma min na, iza zulzilat al ardu. Tuma min na, iza jaa nasrullah. I ko Nam. i ɲɛ ko an ka tɛmɛ n'a ye. Awɔ, a ye ji dɔ, a ye ji di i bolo. An bɛna dalilu de di mɔgɔw ma sisan. 7 don, 7, 7 min bɛna ala minɛ sira d'i ma 7 kan sisan. A kɛ sisan sisan, i b'a jaabi sɔrɔ min na. Ala atulɛ de bɛna ala minɛ sira d'i ma 7 kan. A kɛ sisan, i bɛ jaabi sɔrɔ. Place don. Ala ye 7 bila kuranɛ kɔnɔ, ka 7 bila diɲɛ kɔnɔ, ka 7 di ala kira ma. Ne bɛna d'i ma. N ko ala ye 7, 7 minnu bila, ne bɛna 7 secret d'i ma. I b'a kɛ, ala bɛ sɔn. I b'i hakili to a la. Ala minɛ sira, ne y'a f'i ye, walahi, n'i bɛ fɛ ka ala minɛ sira dugawu minɛ fɔlɔ fɔlɔ sɔrɔ, i bɛ ala minɛ sira sɛbɛn siɲɛ 7, siɲɛ 7. A sura sɛbɛn siɲɛ 7, a sura bɛɛ sɛbɛn siɲɛ 7. Parce que ne ye yɔrɔ min fɔ sisan, ala minɛ sira, e ka degré ma se o ma fɔ. Mais n bɛna di don nata la. N bɛ k'a di, n bɛ ka explication de di ka taa. Sinon n bɛna d'i ma, i niveau ma se o ma fɔlɔ. O kumana, ala minɛ sira sura sɛbɛn siɲɛ 7. Sura in kelen kelen, dɔgɔkun ye tile 7 ye: kari, ntɛnɛn, tarata, araba, alamisa, juma, sibiri. Ni tubabu ko lundi, enfin dimanche, lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi, dimanche. Enfin samedi, o ye 7nan ye. 7. O tɛ 7 ye wa? O don. I bɛ ala minɛ sira sɛbɛn siɲɛ 7. Dɔgɔkun tile 7 don. A mana kɛ cogo o cogo, yɔrɔ maa nege bɔlen dɔw bɛ yen, diɲɛ don o don ko bange don. Wallahi. I kɔni bangena nin dɔ kɔnɔ. I bangena dɔ N'i ye ala kɔnɔ. minɛ sira sɛbɛn siɲɛ 7, i bɛna sɔrɔ. Il faut Nam. dalilu lamɛn. An tulo b'a la o. Voilà, ala minɛ sira, n'i y'a sɛbɛn siɲɛ 7, siɲɛ 7, jiri kunnama ɲini ka k'a la, jala. Jala. Jala ɲini ka k'a la. I y'a daji sa o, i y'a tobi o, walima jalamugu de b'i bolo, i y'a k'a la o, a bɛɛ ye kelen. Jala k'a la k'i ko tile 7. Wallahi sun wallahi, n'i y'i ko tile 7, dalilu ye tiɲɛ ye, dabali ye tiɲɛ ye. Mais mɔgɔw ye dabali min kɛ tile 7, a bɛ kɛ i n'a fɔ ni adamaden nɔgɔlen, n'i ye baji ye ka tila ka safinɛ sɔrɔ ka fu ta k'i yɛrɛ kan ka k'i kun ka bɔ, i bɛ nisɔndiya i yɛrɛ kɔrɔ cogo min na. N'i ye ala minɛ sira siɲɛ 7, n ko mɔgɔw bɛ jɔn a 7 in de la. Walahi. Parce que i b'a dɔn ni fiɲɛba de bɛ caman na quoi. Walahi. F'i k'a fɔ ɔhɔn, n k'o ye étape de ye. Kana jɔ 7 na dɛ, kana jɔ a na ko alam nasara ko ayatollah ko k'a sɛbɛn siɲɛ 7, kana jɔ o la. La ilaha illallah Muhammadu rasul. E ko ko ne ko e ka alam nasara sura bɛɛ de sɛbɛn siɲɛ 7, e k'o to yen dɛ. N ko ne yɛrɛ ayatollah min sigilen filɛ nin ye, hali bi, hali bi ne ye alam nasara fɔ dɔrɔn k'a fɔ ko alam nasiraha n jɔra yen harifu 7 ye. E ko ne ko e ka sura bɛɛ lajɛlen kalan, ne b'a fɔ dɔrɔn alam nasiraha. O tuma na kana jɔ 7 na, sɛbɛn 7. I ma 7 sɛbɛn yan? Kosɛbɛ. Jala k'a la k'i ko, n'i ye jala k'a la k'i ko na bɔ 7 na, taa 70 na, alam nasara sɛbɛn siɲɛ 70, i ka ala jɔ k'a la, walima i ka yiri makama wɛrɛ ɲini. Zɔn bɛ se ka k'a la, ala jɔ bɛ se ka k'a la. Yiri dɔ b'anw ka Segu mara la, an b'a fɔ ko muguba. I y'a faamu? Faamu. I k'a k'a la, balimakɛ, i k'a tobi k'i ko, olu ye tobi k'i ko. I b'o tɛmɛnen kɔ, i bɛna taa 77 na. A ye kuma in lamɛn, alam nasiraha a ka pusa. Ne tilalen kɔ ɲininkali baden ye, n bɛna dalilu d'aw ma, n bɛna don secret dɔw la bi k'a d'a ma. Alam nasiraha, a y'a lamɛn, a y'a sɛbɛn siɲɛ 7, a ka jala fara ɲini walima jala mugu, a k'a k'a la, a k'a ko tile 7. Alam nasiraha, a y'a sɛbɛn siɲɛ 70, a ka ala jɔ ɲini, a k'a k'a la, a k'a tobi, a k'a ko. Alam nasiraha, a sɛbɛn siɲɛ 77. Ivo, n'i y'a sɛbɛn siɲɛ 77, i ka kɔnɔ dɔ ɲini, a kɛra sɛ ye sa o, a kɛra pigeon, a kɛra kami, i ka a sogo tobi ni nasi in ye k'a dun. I ko i ma bɔ yen sisan, N bɔra yen. i bɛna alam nasiraha sɛbɛn siɲɛ 70 sigiyɔrɔma 3, a bɛ fɔ o ma ko 210. A ye hakili to nin na, a bɛ dara. Wallahi suma wallahi, n'i ye fɛn min bila réseau kan, ma ala ka Mamadu, n'i ye fɛn bila réseau kan Mali la, a valeur bɛ dɔgɔya. N'o tɛ, ne kalenna ala la, aw minnu sigilen filɛ nin ye, wallahi suma wallahi, ni a ye nin kɛ, don dɔ la a bɛ fɔ k'a bɔra ni dalilu ye, a tora fɛ yen. Wallahi, alam nasara 210, secret dɔ don, ala ka sɔn don, ala t'a di bɛɛ ma. Bɛɛ bɛ k'a mɛn réseau kan, mais fo mɔgɔw panna kunna bi. Diɲɛ don o don, u miirila de don ko ne ka ko wɛrɛw k'u ye, nka u ɲɛ bɔlen don ne fɛ min na dɛ, ne yɛrɛ de ye alam nasara 210 ye. N'i y'o de fɔ ye, alam nasara 210 in kɔfɛ dɔrɔn, min kɛ ka caya, n mamuso ka kilisi, a kana ɲinɛ, a ye alam nasara 210 sɛbɛn. N ye yɔrɔ min fɔ mɔgɔw ye ka d'a kan, n ko tiɲɛ na, ne t'a nɛgɛn, t'a ja, ne bɛ 210 in de la koyi, n di b'o la yɛrɛ, nka ne b'a multiplier de. Ne bilama, ne bɛ alam nasara 210 sigiyɔrɔma 444 na, a bɛ taa bɛn alam nasara siɲɛ 93000 ni dɔɔnin. Wallahi suma wallahi, ala ta ye tiɲɛ ye. Ne b'a kɛ sufɛ ni dugu jɛra, n b'a fɔ n ko n mago bɛ min na, a bɛɛ tɛ se ka dafa, ala jɔn n ye, ala ka jɔn de, mais n mago bɛ min na, ala tɛ min kɛ n ye, o ka dɔgɔ. O la, ni mɔgɔw n'i yɛrɛ y'a ye ko lajɛli cayara i ka kow la, a ye lajɛli ko ninnu to yen. I y'a faamu? A ye lajɛli ko ninnu to yen. N'a fɛ ka don da la dɔrɔn, a ye dɔ bɔ lajɛli la. U bɛna fɔ a tila lajɛli tɛ tiɲɛ, lajɛli ye tiɲɛ, lajɛlikɛla tiɲɛtigi de man ca. O la, fɛn min tiɲɛtigi man ca dɔrɔn, to k'i yɛrɛ minɛ. Ɔ, yanni n'a dɔnbagaw ka bɛn, n'o tɛ e yɛrɛ b'a la, i bɛ lajɛlikɛla fɛn fɛn ye ko b'i yeli kɛ, o tɛ don da la. A fɔ furu waati la ko ten, lajɛlikɛla ba min b'i yeli kɛ kosɛbɛ, i ko lajɛli sanga ye san 7 ye. Turabudala ninnu, u bɛn'u sigi sisan ko ne ka m'u ma, aw ka fɛgɛ. Wallahi billahi, ayatollah min filɛ ka kuma, ne kalenna ala la, wallahi, Facebook turabudalaw, TikTok turabudalaw, Wallahi, hali ne ti da ka miiri ni aw ye, bari ne b'a ye aw bɛ nasɔngɔ ɲini de la. Wallahi. K'a da sago fɔ mɔgɔw ka kungow la yanni waati kunkurunin dɔ cɛ. Siga t'a la. San 7, n'i ma sa, i ka jama bɛ tigɛ, mɔgɔw bɛ tigɛ i la, fo n'i ye ko wɛrɛ kɛ min tɛ lajɛli ye. Wallahi billahi, ka n'i yɛrɛ nɛgɛ. Cɛ o cɛ y'a sigi lajɛli kan san 7 don, o y'a dawula ye. N m'a fɔ ko maa tɛ taa i fɛ yen bilen, a tɔ de bɛ kɛ i bɛ mɔgɔw de ɲini. Parce que mun na, maa min bɛ sigi lajɛli kan k'o ti nkalon tigɛ, o ka dɔgɔn dɛ. Maa 100 ka na tile kɔnɔ k'u b'a bɛɛ kungo lajɛ, u ka dɔnda la, u ti tɛmɛ u ka dɔnda kan fiyewu, u ti balo sɔngɔ ɲini a tigi kun. Maa 100 ka na tile kɔnɔ, maa 50 ka na tile kɔnɔ, maa 10 ka na tile kɔnɔ, ko k'o bɛɛ ta lajɛ, k'o bɛɛ ta fɔ ye, k'o bɛɛ ka taa ta kɛ, bilayi tiɲɛ tɛ. A ma nɔgɔn. Walahi A ma tiɲɛ tɛ. nɔgɔn, a ma nɔgɔn. Tiɲɛ tɛ. Atule de fɛ ka walahi ne ye lajɛlikɛlaw ye n ka yaala kɔnɔ Mali la, bilahi talahi, i bɛ tigɛ de ta, n'i ma tigɛ ta, i t'o sɔrɔ. O kɔrɔ ye ko ne yaalala ka k'o ye dɛ. I bɛ tigɛ de ta. Mais ne sera yen don min na, jinɛtigi don, k'a ka jinɛw ko a ma ko ne kana tigɛ ta, ko wa ko ne ti don aran na. N k'o tɛ dɛ, ne Ayatollah man ɲi. Ni ne y'i ka tigɛ ta dɔrɔn, i pɛridi la. Tigɛ tɛ taa kɔfɛ. Walahi bilahi, jinɛtigi muso in ko ne ma ten k'a ka jinɛw ko ko ne kana tigɛ, et puis ko ne ti jɔ aran na. Fo dɔw bɛ ka dira ye yɔrɔ n damandara a ka a bɛ damandara dugu dɔ ma surun na. Ɔ nin mana sɔrɔ yan o yɔrɔnin bɛɛ, parce que muso dɔ de ye ne don, i y'a faamu. A ko ne b'a fɔ ne bɛ k'a fɔ a ye k'a ka lajɛli dabila, a b'a fɔ ko ne ma lajɛli kɛ yan. Ne ye lajɛli min kɛ, a m'a kɛ o. I y'a ye, o la ne ye kɔlɔlɔ min ye lajɛli la, o de kosɔn ne bɛ k'aw lasɔrɔ. Muso dɔ nana ka na ne k'a bɛ ne don, o nana ne fo da la. E y'a ye, o ma sɔn. Ah, ko nin nana sɔrɔ, nin nana sɔrɔ. O yɔrɔnin bɛɛ, jinɛtigi muso yɛrɛ min sigi bɛ so kɔnɔ, a y'a kun bɔ ko a ye nin to yen, ko nin ti jɔ aran na. Ne nana min kɛ ko jinɛw ko ko ne kana biye ta, ko ne ta ti jɔ aran na. N ko jinɛ, o b'a dɔn o tɛ se ne na o. I ko yɛrɛ fɔ tɛ dɛ, ne ni Ala cɛ, jinɛtigi bɔra ka nin de fɔ dɛ. Bilahi, ko jinɛ ko ko n kana tigɛ ta, ko wa ko n ti jɔ aran na. N ko o de fisayara e ma. Ne kun ye ka tigɛ ta dɔrɔn, tigɛ tɛ ta o kɔfɛ. Ne dara a la ko musokɔrɔba kelen bɛ ko dɔn, a tun bɛ wele Segu la. I y'a kuma fɔ. N m'a f'i ye, ne tɛ koloni dɔn dɛ. Ne Atulɛ ka koloni yɛrɛ kɛ ka mɔgɔ kungo fɔ, ne dalen don a la, a dɔnbaw bɛ yen, mais ne t'a dɔn. Mais bilahi, ne taara nin muso in fɛ yen, a ko k'i bɔra maa 7 fɛ yen lajɛli la yanni i ka se ne fɛ yen. A ko nka fila dɔrɔn de y'i kungo ye, n'u kun y'i ka ci kɛ dɔrɔn, i bɛ taa n'u ka fɛn bɛɛ ye. O ma sɔn. O fila la, dolo karamɔgɔ kelen kun bɛ Sikaso, n tɛ dolo dɔn, nka n taara o fɛ yen. Ne bɛ lajɛli kɛ, ne ye lajɛli kalan, kɔlɔlɔ min bɛ lajɛli la, ne b'a dɔn. N'i bɛ fɛ i ka don da la, n'i bɛ fɛ i n'i ka mɔgɔw ka bɛn, n'i bɛ fɛ i ka ɲuman k'i faw ye, k'a k'i baw ye, k'a k'i binaakɛw ye, lajɛli bila. N'i ma lajɛli bila, walahi bilahi, i bɛ ka ɲumanya kɛ fɛn fɛn, i b'a bɛɛ jɔ, u b'a bɛɛ k'i jugu ye. A fɔra ko maa hakɛ yɛrɛ min ye ne jugu ye, maa hakɛ min bɛ ka ne dabali, maa hakɛ min bɛ ka ne siri, han, aa, ko nana se niveau dɔ la, ne yɛrɛ kamana ganna. Ne yɛrɛ tun t'a dɔn ko ne bɛ ɲumanya kɛ mɔgɔ min ye bilen. Ayi, ne t'a dɔn. Se o se nin fɛ, o dɔ f'i ye. Musokɔrɔba kelen de ye a cɛ fɔ ne ye. Ne sera a fɛ yen min kɛ, a y'a ka koloni kɛ sagini kɔnɔ k'a yɛlɛma. A ko n den, a y'a yɛlɛma ta k'a yɛlɛma ta k'a yɛlɛma. A tun bɛ wele Segu la, a fatura. Karamɔgɔkɛ, a ko e bɔra karamɔgɔ 7 de fɛ yen ka sɔrɔ ka se ne fɛ yen. Ne ye n sigi ka miiri, ne bɔra mɔgɔ 7 fɛ yen ka taa fɛ yen. N ko aa, ne ko ne ba, n ko ye tiɲɛ. A ko wa a 7 na, fila o dɔrɔn de sera ka tiɲɛ f'i ye, i y'a faamu. A ko nka kelen sera n'i ɲɛ, n'a y'i ka baara kɛ, i bɛ taa n'a ka fɛn bɛɛ ye. Ne ko hɔn, ko siran ne wa maa wɛrɛ ma siran ne ye dɛ. Min ko ko a ka jinɛw ko ko ne kana tigɛ, o de siran ne ye. E tun bɛ taa n'a Awɔ. dɔnni. Ko A ka karamɔgɔkɛ, ne y'i ka tigɛ ta, a banna koyi. Ka n'i yɛrɛ nɛgɛ dɛ. E dun y'a fɔ. N m'a f'i ye kuma caman na dɛ. Walahi bilahi, ne ni Ala cɛ, Ala m'o kɛ dɔnnibaa kɛ dugukolo kan ko ne taara i nɔfɛ k'i bɛ lɛ kɛ. N'i ye lɛ kɛ na, ne kɔni taara, a banna. O ye bɛɛ n'i dancogo ye, parce que ne bɛ t'i fɛ yen waati min na, yɛrɛ bonya kelen de tɛ ne dusukun na ka taa i ma. Ne mago tɛ yɔrɔ an bɛ u bɛ ka ɲɔgɔn nɛgɛ dɛ. Nin ye tijaniya ye dɛ, nin dɔnnibaa qualité bɛ yen dɛ, i t'i majigin o ye dɛ. Ne b'i majigin piyan. N'i ye kadiriya ye dɛ, i b'a don da. Ne ka sira foyi t'o la tant que ne y'a dɔn ko silamɛ don. Maa bɛɛ ka bon ne bolo tant que ne y'a dɔn ko silamɛ don, i y'a faamu. O bɛ ne dusukun na ka taa i ma. O kumana n'i taara k'i bɛ t'i ka jɛgɛtɛ jɛgɛtɛ kɛ n na ko dɔ la dɔrɔn, n durunɛ cɛtɔ ni n ka dulokiba bɛ taa n'a bɛɛ ye. O kumana n balimakɛ, n balimamuso, an tile bɛna dalu d'i ma, mais n b'a f'i ye k'i k'i cogo dɔn, kɔlɔlɔ bɛ lajɛli la. Siga t'a la o, walahi. Muso nin ye ne ka lajɛli kɛ ka tiɲɛ fɔ ne ye. N bɔtɔ, a ko n dɔgɔ, n den, i bɛna wari sɔrɔ. O dun y'a sɔrɔ wariko falama bɛnnen don. Ah, ne bɔra min kɛ, ne ye wari sɔrɔ. Aa, ne ko n ko nin da ye nin ye hakikaw dɔ ye, i y'a faamu. Ee, yanni ne ka segin ka taa o kɔfɛ, ne y'a mɛn ko muso fatura. A kɛra musokɔrɔba fatulen. Nka ne ye lajɛli kɔlɔlɔ ye, ne y'a dɔn. Ne ye san 12 kɛ lajɛlikɛlaw ka sɛbɛnni na la, san 12, tile kelen ne ma deli k'a fɔ a ye ko n kunkolo ye. A ko ko ne ye yɛrɛ bonyana ye. N ko n tɛ yɛrɛ bonyana ye. Cɛ o cɛ kun bɛ yen k'o b'a ka sɛbɛnni kɛ, cɛ o cɛ kun bɛ yen k'o y'a ka kalanden ye, cɛ o cɛ bɛ yen k'a n'o bɛ lajɛli kɛ, bi Ala ye ne bila a bɛɛ sanfɛ. N ka jama ka ca i ta ye, n ka se ka bon i ta ye. Ala yɛrɛ de ye n sɔn ka tɛmɛ i kan. Siga t'a la. Mais n y'a fɔ a ye kabini a don ko ne tɛ lajɛli, ne bɛ lajɛli kɛ o, ne ma istigara fɔ o ye yan. Fɔlɔ. N bɛna segin a kan su in na. N balimakɛ dɔ de bɛ Faransi ko n ka segin a kan de, ko ale k'a yɔrɔ ta. Alhamdulillah. N ko n bɛna segin a kan. Segin a kan. O ye sikara ye min ye, o tɛ fiɲɛ ye nin fɔ an yɛrɛ ye nin dɔmɔ ye dɛ. Yɔrɔ lajɛli kan tila bɛɛ de y'o ye an fɛ. Fiɲɛ ye nin fɔ an yɛrɛ ye nin dɔmɔ. Ma Ala ka Mamadu, e b'o kɔrɔ dɔn? A A dun ko ko unhun unhun. Aa, o de b'a fɔ. E yɛrɛ ko unhun. Fiɲɛ ye nin fɔ ne ye nin dɔmɔ kɔrɔ ye di? N'i taara sisan n'o ye turabu da, n'o ye turabu da, b'a fɔ a b'a dɔn e ka wari tɛ basigi dɛ. Tunkarankew gosi ko fɔlɔ fɔlɔ lajɛlikɛlaw fɛ, o ye wari tɛ basigi. Olu fɛnɛ ma se k'o kɔrɔ dɔn fiyewu fiyewu. E ka wari jumɛn bɛ se ka basigi? An bɛɛ da wa an bɛ k'e ta kɔnɔ yan. E kɔrɔkɛ den ko ko telefɔni ka san, e yɛrɛ den ko telefɔni ka san, dɔ ko k'ale ka moto ka dilan, dɔ ko k'ale ka nɛgɛso ka dilan, e yɛrɛ kan ka dɔ ci i fa ma, madamu ta cili ye wajibi ye. O wari bɛ basigi? Lajɛli kan na fɔlɔ fɔlɔ min fɔra a ye k'a ka wari tɛ basigi, a b'a fɔ ee walayi an bɛ ka sɔrɔ kɛ koyi, n ka kalo sara ka ca, a ko i tɛ basigi. A bɛ se ka basigi cogo di? E kɔnɔ k'o ye lajɛli dɔn kuma ye, o ye tɛgɛnigi kuma ye, o tɛ tiɲɛ. N k'o ye tɛgɛnigi kuma ye, a tila ko ten, o ye tɛgɛnigi kuma, o tɛ tiɲɛ. Lajɛli kan na i ka wari tɛ basigi, o tɛ taa i ci fɛ, o ye tɛgɛnigi kuma ye. Bilahi, o ye tɛgɛnigi kuma, o tɛ tiɲɛ ye. A filanan ye jumɛn ye? Ee, karisa i nɔfɛ sa juguya kɔni, a tɛ se ka fɔ. Ɛ, e ni Ala cɛ, ne den bɛ mɔgɔ nɔɔni na yan, e den taara Espagne, ɛ k'o juguya ti minɛ. E tunkaranke ye k'e juguya kana minɛ, e ka lajɛli kan ma foyi ma foyi ko juguya nin bila nin si tɛ. Nin terme ninnu fila, terme damadɔ de b'u bolo. Wari tɛ basigi, juguya bɛ yen nɔ. Aa, a b'a ta a sabanan ko ba dɔ yɛrɛ dun dulon bɛ e yɛrɛ de hakili la sisan. Est ce que nin yɛrɛ y'a lajɛli kan ya? Musokɔrɔba ye lajɛli fɔ ne ye cogo min na, n bɛn'o de expliquer. Nin tɛ musokɔrɔba ta ye dɛ. Ne dara la ko musokɔrɔba bɛ lajɛli dɔn min na, n bɛn'o f'i ye. An ka bi lajɛlikɛlaw b'a kɛ cogo min na, u bɛ na ni saba de ye fɔlɔ. Balimakɛ b'a fɔ sisan walahi a tile ye tiɲɛ fɔ. A fɔlɔ, u b'a fɔ i ka nafolo tɛ basigi. E ta nafolo, e kunko ka ca i ka nafolo ma. Kalo sara ka ca tɛ foyi ye. A filanan, ko juguw b'i la. Jugu tɛ jeni na. E ka cɛw da ka avion ta ka don kɔnɔba sogo da kɔnɔ fo kɔfɛ, e kana juguya. A o jugu jugu b'i la biyan, hali sini i bɛ juguya. A sabanan, ko hamina ko ba dɔ b'e yɛrɛ la. Ni danga yɛrɛ tɛ o, ni hami tɛ, mɔgɔ bɛ bɔ ka kɔgɔji tigɛ cogo di ni hami tɛ? Hami jumɛn b'e la wari ko kɔ? Hami jumɛn b'e la i ka papiye sɔrɔ ka sigi kɔ? A tɛ bɔ an kunna wa? Musokɔrɔba m'o kɛ n na dɛ. Tuma min na ne sera min kɛ, musokɔrɔba y'a yɛrɛkɛ tan. A ye kolon yɛrɛkɛ min kɛ, a ko n den, a ko i bɔra mɔgɔ 7 fɛ yen ka sɔrɔ ka se ne ma yan. Walahi, a y'a ka dakuruɲɛ fɔlɔ bɛnna nin ma. Ne ko wa ne ba, ne bɔra dɔnnibaa mɔgɔ 7 fɛ yen ka se. A tilala k'a yɛrɛkɛ, a ka kolon nan'o kɛ cogo dɔn, n t'a kɛ cogo dɔn. A ko walahi n den, maa fila dɔrɔn de bɛ yen min ye tiɲɛ f'i ye, a ko nka kelen sera ni ɲɛ. A ko li kun ye. A ko wa ne ko walahi wa o mɔgɔ fila, n'o mɔgɔ fila tɛ, fɛn fɛn ye lajɛli k'a fɛ, wa a bɛɛ ye nkalon ye, a si tɛ tiɲɛ ye. Ne bɔra maa 7 fɛ yen, ni maa fila in de fɛn fɛn ne kunkolo lajɛ, a bɛɛ ye nkalon ye. Walahi, ne bɛ ka taa kun min na, a n'u ye min fɔ kelen tɛ. K'a sɔrɔ n'u kun y'a fɔ a tila i n'a bɛ mun na, o de ka di ne ye. Ne kun bɛ n ka fɛn fɔ o la, lajɛli bɛ kɛ o kan. Mɛ dɔ ye bigi di ne ma dɔrɔn, ko ne ka bigi, ne ye bigi minɛ ka taa fɔ a la. Dɔ ye buguri cɛ k'a di ne ma, ne y'a minɛ ko ne ka n da fɔ a la. Ne ye min fɔ, a n'olu ye min fɔ, jɛgɛjala ani baji. Mɛ jinɛtigi min ko, jinɛtigi min ko k'a ka ko ne kana tigɛ ta, o ye o da magara n ka kungo dɔ la. Tiɲɛ de ye tiɲɛ ye dɛ. O da o da o da sera dɔ ma. Dolo karamɔgɔ in min bɛ Sikaso, o fana da sera dɔ ma. I y'a faamu? Parce que ale da sera min ma, a da bɛ s'a ma don min na, a y'a sɔrɔ ne bɛ ka n ka mɔgɔ dɔ ɲini, Musa Sogoba min ye ne kalan turabu la, a y'a sɔrɔ ne bɛ k'o ɲini. A ko walahi, dɔnnikɛla dɔ ko dulon min dusukun na, i bɛ k'a ɲini, i t'a dɔn a bɛ dugu kelen min na. A ko dɔnnikɛla don, bilahi, o y'a sɔrɔ ne bɛ ka n ka turabu karamɔgɔ in de ɲini. An tununnen don ɲɔgɔn na, parce que an bɔra Sinzani, an tununna ɲɔgɔn na, a bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ne t'a dɔn. A ka nimoro min tun bɛ ne bolo, o tɛ ka don. Dolo karamɔgɔ in y'o tiɲɛ fɔ. A ko ko dɔ dɔnnibaga dɔ, a m'a dɔn ko dɔ dɛ, n'i kun ko ko dɔ, ko bɛ ban a ma a dusu. Ah, n ko an ka lajɛlikɛlaw de b'a ko ko dɔ ko ba dɔ di dusukun na. Dolo karamɔgɔ m'o fɔ ne dɛ. A ko dɔnnibaa dɔ ye ɲinini dulon min dusukun na, ko a kamanagan b'i la, nka i t'a dɔn a bɛ fankelen min fɛ. A ko wa i dun bɛna mɛn k'a sɔrɔ i m'a ye. Wa bilahi, kami ne bɔra cɛ in fɛ fo bi, ne m'a ye. Min ye ne kalan turabu la, walahi, kami ne bɔra dolo karamɔgɔ in fɛ ani sisan cɛ, ni ne yɛrɛ bɛ se k'a fɔ nin y'a san 6 ye, ne m'an ka karamɔgɔ ye, n m'a ka nimoro sɔrɔ. N ka turabu karamɔgɔ m'a ye, n m'a ka nimoro sɔrɔ. O de la ne dara a la, ale ye min fɔ a b'a dɔn. Nka ne fa k'a cogo dɔ lajɛli la, a tɔ ninnu, olu nana mɔgɔ kante yɛrɛ dɔw fɔ, olu t'an ka faso yɛrɛ kɔnɔ, kuma t'an ka du ma. O yɛrɛ tɛ yen. I y'a faamu, u nɛnɛ mɔgɔ qualité dɔw fɔ, olu yɛrɛ de t'an ka kabila la, foyi t'an ka dugu. A ne ko k'a ka ɲi, ne ye n ko faama, m'an yɛrɛ ta. Ibo. Nam. O la k'u k'o to yen, k'u ka dalilu minɛ. Alhamdulillah. N bɛna min d'u ma, Nam. n bɛ yiri d'u ma, Kodi. ka kilisi d'u ma, Nam. ka kuranɛ d'u ma, k'u k'a kɛ. N'u y'a kɛ sisan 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 sisan, Nam. Ala bi sɔn. Nam. I ko monsieur Kamara bɛ Faransi. Ok. A ko ko istikara. Istikara. Ko n ka segin a kan. Segin a kan dɛ. A mɛ k'alam nasira ye ne fɔ fɔlɔ, ka istikara de fɔ fɔlɔ. Istikara fɔ. Hmm? Istikara. Hey. Isa alam nasra i komi kun y'o daminɛ. Yɔrɔ dɛ. T'o laban Komi a bɛ siɲɛ. commentaire mɔgɔw bolo, TikTok mɔgɔw, alam nasira wa istikara. Ni alam nasira don, a ye oui ta. Ni istikara don dɔrɔn, a bɛ se ka taamasiyɛn wɛrɛ kɛ. Commentaire la, a ye k'a bila dɔrɔn, a ka oui ta. Il faut pas dormir. Il faut ko il faut pas dormir. Ɔ dɔ kɛmɛ ten nɔ dɛ. Ayi, nka i b'o ka bɔ. Ɔhɔ, o nana ni oui ye ko alam nasira. Oui de na b'a cayara, alam nasira, alam nasira. Ayiwa. Ala ka bɛn sababu ma. An ka sɔrɔ ka istikara kɛ. Il faut Nam. ne lamɛn. Mamadu. Ah? A fɔ YouTube mɔgɔw ye ani A TikTok tigɛ mɔgɔw. ka tugu. Ayi, tigɛ ka tugu in to yen. I tɛ se ka tigɛ bi dɛ. An Se ka ka mɔgɔ ka tigɛ. ca awɔ. An ka mɔgɔ ka ca bi. An bɔ san na. Karamɔgɔkɛ, n ko a filɛ don. N bɛna dalilu d'u ma. Bilahi, Ala bɛ sɔn. N ka cɛkɔrɔba dɔ bɛ dugu kɔnɔ. Ale ko ko a filɛ ko hali n'i m'i kali ko n dalen don i la tigana. Ko ne ko Siga t'a la. k'a tigana. Ko nka k'u ka n lamɛn. Mɔgɔ bɛ se ka Ala nasira sɔrɔ wurudi la. Ka Ala kira ye. Ala kira ka kuma i fɛ. Ka i bilasira k'i ka fayida d'i ma. K'a sɔrɔ i ma nasi bɔ. Bilahi, n'i ma Ala kira ye, i bɛ maa wɛrɛ ye min b'i sɔn. Kununko ni bi maa fila ye jaabi di yan. N kan tɛ don tɔw ta ma minnu y'a di yan. Kununko ni bi maa fila ye jaabi di yan. Ko kelen ko ko ayatollah y'i ko tile 14. Tile 14 k'i y'a fɔ jumɛn kan? Ne de ko e kun y'a daminɛ yɔrɔ e dɛsɛra sira la. Dɛsɛra. Dɛsɛra. Dɛsɛra o. Jumɛn? Sujuru tɛ. Suju ta nin o banna o. E sera. Ne ye kura de daminɛ, o de ɲagamina. O de ɲagami. An bɛ hali dɔ in na, an bɛ ɲagamina e banna dɔ kunna. Non, ma ban ne yɛrɛ lanza lanza ni fa fɛn fitiri mais ne ye lanzara seli o ta kɛ ka sɔrɔ ka fitiri seli. Baasi tɛ. Sisan. Ko ti baasi ye. Mamadu. Ala ka Mamadu. Ibo. Nam. N'a bɛ ne kɔrɔ, a ye wasa. Siga t'a la. A kana sɔn a ka pɛridi. Siga t'a la. Aw minnu sigilen don. An ka dugutigi. A tulo ma da. Adamaden a bɛ se ka kɛ. Walahi, ni min sigilen filɛ an ɲɛkɔrɔ, n kalenna alikuranɛ bonya na. N bɛ kɛnɛya fɛ, mais ne ti da ka miiri fiyewu ko si jan. Mais ne bɛ da ka miiri ko ne ni cɛ o cɛ ye fila ye ko ka na ne dan fɛn dɔ kelen na. Walahi. Mais k'a fɔ si, n'Ala y'a di yan, n m'a fɔ n t'a fɛ dɛ, n b'a fɛ. Mais ne ye Muhamadu Madani fancinin, a sara san 27, ne si ka ca ta ye. Mais hali sini dɔw bɛ t'u sigi a kaburu kɔnɔ. Walahi. O la ne Ayatollah ma da ka miiri fiyewu n ka si jan sɔrɔ. Mais ne dara ka miiri yanni ka dugu jɛ, ne bɛ se ka cɛw dan cogo di? N bɛna cɛw dan ni dalilu fɔ a ye. N b'a bamanan ta fɔ a ye parce que dɔw ma kalan. N b'a arabu ta fɔ a ye minnu kalanna. N b'a nasi fɔ a ye wala bɛ minnu ka dugu la. N b'a nafila f'u ye e min tɛ wala yɛrɛ yɔrɔ dɔn. A y'Ayatollah lamɛn, n bɛna a de fɔ a ye. Alhamdulillah. A faamuna? Faamuna. Ala ye dɔnni dɔ di ne ma. A dɔnni. Ko n'i y'a kɛ tile 14 ko ale Ala bɛ sɔn. Ko tapote l'écran wa mun. Tapote écran, k'u ka écran tapote, n'u y'o kɛ sisan, réseau bɛ sabati. N'u ye kɛri bila kosɛbɛ, réseau bɛ sabati. N bɛ min fɔ a tɛ karase quoi. Voilà, an balimakɛ y'o de sɛbɛn. Ala ye dɔnni dɔ di ne ma. Dɔnni, hali n'a sɔrɔ mɔgɔw bɛ tile k'a kalan kɛ, u t'a kɛcogo dɔn. Nka Ala y'a kɛcogo di ne ma. Ne tilala k'a kɛ. Ne y'a kɛ, ne y'a fɔlɔ fɔlɔ kɛ. Ne ye dugawu kɛ maa min ye, o kɛra Hayidara ye. O de ye ne ka dugawu minɛ. Ne ye tile 14 kɛ. Aw bɛ sujudu 70 ma. A bɛɛ la ne bɛ dugawu kɛ mɔgɔ min ye, Hayidara don. A dalilu filɛ. N'i kamana gana, nasi t'i ka dugu la, walan tɛ yen. Walan tɛ yen. Walima hali ni walan bɛ yen, a tan tɛ e yɛrɛ bolo. Seli ye farida joli ye? Farida 5. N tant que n'i ye silamɛ ye, i na nin farida 5 seli. Siga t'a la o. Wa ninnu kɔfɛ, sujudu kelen ɲini b'i fɛ, ten duuru ko kelen. Nka ya ka kɔn tenduruko kelen ɲɛ, kuranɛ suran dɔ bɛ yen, Ala y'a dɔnni kalifa ne na, a bɛ fɔ a ma ko alam nasiraha. Ala ye Ala kira ka gɛlɛya ban ni a ye. Dɔnnibagaw, walahi, dɔnnibagaw tulo bɛ ne na, n m'a fɔ kalanbagaw ye, dɔnnibagaw tulo bɛ ne na. Ala ye Ala kira de ka sɛgɛn ban ni Siga t'a la. Mais ne ye sɛgɛnba in fɔ, a bonyana dɔw hakili ma Walahi. ko Ala kira tun bɛ si ko n'a lala ne ye nin sɔrɔ, n jɛnnen don a kɔ. Mun kosɔn? N kɔfɛ mɔgɔw kana tiɲɛ, a n'a se tɛ ɲɛ kelen dɛ. Ala ye setigiw de di Ala kira ma. Mais Ala kira, n'Ala kira tun y'a ka ci bɛɛ bɛn o setigi ninnu Setigi ninnu ma, ma. Fantanw ma k'u tɛ silamɛ. Ala kira tora yen ka to fantanw kɛrɛfɛ. A ko ni i ye farida seli, misali la, i b'a daminɛ fajiri la. Ni fajiri selila, n'i y'i ka astafurula wurudi, subhanalahi, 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 n'i y'o dafa, i b'i sigilen to, sura dɔ bɛ kuranɛ kɔnɔ ko alam nasirah, i b'a fɔ alam nasirah laka sadraka. E i ko a ye nin ta, a ye nin ta, hali n'a sɔrɔ an bɛ ka taa, n bɛ ka dugawu k'a kan k'a d'i ma. Ɔ, a k'a fɔ ko ne ka kalanden dɔ filɛ nin ye, k'a dɛsɛ b'a yɛrɛ kɔrɔ, ne bolo maloya ko don. Ala kana kɛ, Ala kana kɛ. Ami, ami, ami. I y'a faamu wa? Faamu. Alam nasirah laka sadraka.